Ambalima bamanan kameno maliko nani maliko kan wala nyimano fuli wenye shaw kelengele na bela jele mafian force wala la kafonyana akwa bismillah kwa biwa mananga kuna funi soro le mkene ka mimi na wala ni chama kyawi maliko na funi ya ani jien famore kuna funi hula mali franchoro fanga wasablu manyema general malki chaw aye sudan jamana ani endi jamana kala sigi dium bismillah mununi ulu ban fe anga jamana kono yanno sigi mbulu dara ka benin tarata janvier kalo tile muwa ani wolonflay samba flani muwa ani woro CICB nyogon kuma nyogonya soko nana Mamadou Ben Chérif Ousmane ani Ibrahim Koulibaly de tumbe no Chérif la TV jabarani sotogola Sente Nyema aye ambassadeur fla bisimila ambassadeur folo oye Sudan ambassadeur u ka ɲɔgɔnye u kɔnɔna la Sudan ambassadeur y'a yira k'a fɔ ko jamana fila in bɛɛ u bɛɛ ɲɛsinnen don banbagaciw kɛlɛli la o b'a yira k'a fɔ u bɛ se ka bolodi ɲɔgɔnma kɛ walasa ka banbagaciw kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ bɛn ani kɛlɛya bɛ se ka sabati jamana fila ninnu kɔnɔ cogo min na. Conseil national de la transition ɲɛmɔgɔ ba général Malick Diaw o ɲɔgɔn ye u masalala il n'a fɔ jamana fila bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na ani fana o y'a lajɛ cogo min na u bɛ se ka jatigi walew ninnu minnu b'a la ka dankari kɛ jamana fila la u bɛ se k'u condamner cogo min na ani fana u bɛ se ka jamana fila ka baaraw relancer ɲɔgɔn fɛ ani fana excellence fana ye plan de paix de proposer a y'a proposé Malick Diaw yana k'a d'a ma walasa u ka se k'a dɔn Sudan bi na Sudan bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in na cogo min na ani u bɛ se ka baara kɛ k'a sɔrɔ gɛlɛya ma kɛ ani jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. O kɔfɛ a ye jamana fana ka ambassadeur bisimila o ɲɔgɔnye fana kɔnɔna la baaraɲɔgɔnya kumaw fɔra sira caman kan cogo min na jamana fila ninnu ka nafasɔrɔ siraw bɛ se ka bonya. K'a bɛ CNT président fo sababu kɛ a sɔnna bi u ka ɲɔgɔn ye donc comme bɛɛ b'a kalama Inde ni Mali ko jamana min don teriya sira b'u ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ko danaya jɛɲɔgɔnyaw de don ɲɔgɔn bonya jɛɲɔgɔnya de b'u ni ɲɔgɔn cɛ a ko jɛɲɔgɔnya min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ko a bɛ fɛn caman kan n'o ye politiki jɛɲɔgɔnya b'u ni ɲɔgɔn cɛ économique sɔrɔ sira jɛɲɔgɔnya b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc culturel fana jɛɲɔgɔnya b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye seko ni dɔnko jɛɲɔgɔnyaw ye o fana b'u ni ɲɔgɔn cɛ bon kalan fana ta sira o jɛɲɔgɔnya b'u ni ɲɔgɔn cɛ ani koɲɛɲini n'o ye siyansi ta fanfɛla ye donc a ko bi ɲɔgɔn la k'a y'a yira k'a fɔ ko Inde ka laɲini ye jamana fila ninnu parlement ni ɲɔgɔn cɛ ani Inde parlement ani Mali CNT ni ɲɔgɔn cɛ ko ka baaraɲɔgɔnya sinsin ka dɔ fara jɛɲɔgɔnyaw kan halisa. Amaladɔnniya k'a fɔ ɲɔgɔn kunbɛn ninnu bannen kɔfɛ ambassadeur fila ninnu bɛɛ y'u ka nisɔndiya yira k'a fɔ ko kuma minnu fɔra hakilisigi kumaw fɔra u ye nafaw ni nisɔndiya caman sɔrɔ kuma ninnu kɔnɔna la. Kunnafonidiso cakɛda ba min bɛ an fɛ Mali jamana kɔnɔ agence malienne de presse et de publicité a coro ɲɔgɔn kɔnɔ AMAPU a ye tasibila kɛnɛ dɔ sigi sen kan a ka baarakɛla mɔgɔ 15 ye minnu ni olu bɛna taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la ani mɔgɔ fila wɛrɛw minnu ni olu ye bonya ani makama sɔrɔ a kɛnɛ kɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ sigi yɛrɛ kɛra ka bɛn tarata janvier kalo tile 27 ma AMAPU yɛrɛ jabala la baarakɛ ɲɔgɔnw ɲɛmɔgɔyaso ani retraite tagabaga ninnu yɛrɛ u somɔgɔw u bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan walasa ka se ka u bilasira san caman kɛlen kɔfɛ u ni u bolo bɛ u ka ca la Alhamidu Badini ani Abdoulaye Sogodogo ka sɔrɔlen don. Nisɔndiya ani mɔyamuya kɔnɔna na jamana tɔgɔla cakɛda min bɛ kunnafoni gafe ani publicité ko fɔ agence malienne de presse et de publicité dakuruɲɛ kelen AMAP o ye nin wale ɲumandɔn kɛnɛ sigi sen kan cɛ ani musow ye san caman kɔnɔna na n'olu baara kɛ cakɛda in o ka yiriwa kosɔn hakaja ka baara kɛ faso ye. Ne b'aw fo n bɛ retraité bɛɛ fo aw ye baara min kɛ AMAPU ye aw y'a kɛ aw yɛrɛ aw y'a kɛ Mali ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka sini kɛra dɔ ma hali bi aw kana ɲinɛ AMAPU kɔ an b'aw baw la parce que ko caman ye an tɛ mun dɔn wala an bɛ denmisɛnniya sira kan hali bi a ye ko caman ye an tɛ min dɔn donc n'aw bɛ ban na fili la a ye na sira yira na a ye na kuma fɛ an ka kan bɛn hali bi parce que
ayo bara caman kɛ an kan ka yira ko an fɛnɛ bɛ se bara caman na aw ye min kɛ n b'a dɔn aw ka duwawu don an kan ka se ka dɔ kɛ ka tɛmɛ aw kan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin kɛnɛ yakubayara ni sariya kan caman ye waleɲuman dɔn attestation de reconnaissance ani jɔnjɔn fo ka taa bila musakani na n'o dira maa damadɔ ma o n'a ɲɔgɔnnaw de timɛna ka bɛn ni bidonya ye. Don dɔ la i den i mɔden bɛ se ka ɲininkali kɛ ko ne bangebaga tun bɛ baara kɛ i yɔrɔ jumɛn o de kama o miliyɔn ninnu n'an bila ka certificat de reconnaissance k'o dilan ni bɛɛ lajɛlen n'i y'o ye i ka salon kɔnɔ i dalen b'a la ko waati dɔ la ko mɔgɔ dɔw sɔnna i ye baara min kɛ ɲuman na min ni olu da jiginni bolo bɛɛ kɔfɛ mɔgɔw sɔnna k'i fo i ka cɛsiri la maa joli le kofɔlen don bi ta in na bi kɛnɛ in kan maa 17 o de ka kɛnɛyamo de kan bi o maa 17 la maa 15 o ye retraités ye mɔgɔ 2 o ye maa minnu miniji dɔgɔyara an fɛ an ka sɔrɔ gulonnen don mɔgɔ wɛrɛw de la ka caya ni jamana basigira a ka ca ala fɛ basigi bɛ don o cakɛyɔrɔw la o bɛ anw fana ka sɔrɔ yiriwa donc ala kɛ basigi san ye mali kɔnɔ ka kɛ basigi san ye diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ala k'an ka kɛnɛyaw sabati a kɔnɔ k'an ka sɔrɔ bɔ a kɔnɔ o kɔfɛ an bɛ a jateminɛ k'a fɔ ko san kura fana kɔnɔ mɔgɔ b'a ko ye kunnafoni dumanw fana wagati a bɛ waati jan bɔ an miirila k'a fɔ ko ka se k'an ka image k'o tɔ sankɔrɔta syndicat y'a miiri k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ ko nuit de lamap ko an ka o initier ko bɛ kɛ kɛnɛ min kan n'an b'an ka baarakɛyɔrɔ ka promotion kɛ k'a ka lakodɔnni tɔ sankɔrɔta an n'an ka direction ka lasigiw senfɛ ɲininiw senfɛ an bɛnna kan ko ni ala sɔnna ɲinan 2026 kɔnɔ an bɛna o kɛ san laban wagatiw kɔnɔ k'a fɔ ko o fana ye kunnafoni duman min ni o bɛ tali kɛ halisa an ka kulo ɲɔgɔnna na an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na an ka baarakɛ ɲɔgɔnya fɛ donc ni ala sɔnna ɲinan an bɛna la nuit de lamap an bɛna première édition an bɛna organiser. maa minnu gɛrɛsɛgɛ donna ni sɛgɛ lafiɲɛbɔ la retraités o y'u ka bonyamasegi ani waleɲumandɔn foli kɛ ni k'a ɲɛsin amapu ɲɛmayaso ma ani kulu min bɛ baarakɛlaw olu ka hakɛ lafasali ko fɔ ka tɔni sigi a kan k'a fɔ ko nin y'u tatɔ ye sɛgɛ lafiɲɛbɔ la ko nka o bɛɛ n'a ta ko bɛ baarayɔrɔ in ka bila la wa fɛn min y'u ka dɛmɛ ye o tɛ kɔtigɛ. n ka kibaru sigi la directeur 3 de tɛmɛna n y'a fɔ a ye tuguni n ye directeur 3 de kɛ Amadou Gaye Kante Ɲaze ani Basiriki donc Amapu sigi la ni ma fili directeur e ye ne ka directeur 7nan de ye i y'a mɛn ministre fana ye n ka ministre 8nan ye Amapu baara kɔnɔna na donc Yusufu i bɛ hakɛ to kuma janyani na dɔɔni mais kangarida in kɔfɛ syndicat ye u k'u jija u ni direction ka bɛn fɔ la direction bi yan anw de ye wala tiɲɛna fɛnɛ directeur bɛ taa dɛ anw de baarakɛlaw bɛ to fɛn na tiɲɛ don ne bɛ taa retraite la mais Amapu bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi hami bɛ na. Agence malienne de presse et de publicité dakuruɲɛ kelen Amapu o ka nimiriya ɲuman a bɛ waleɲuman dɔn bonya ani ɲɔgɔn dɛmɛ ko fɔ o yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Ka sanga ni armée Mali ka san 65 sɔrɔli ɲɛnamaya la Mali Mauricifinw ka jɛkulu association des jeunes marabouts du Mali u ye tasibila kɛnɛ ani bonyamasegin kɛnɛ dɔ sigi sen kan k'o kɛ dɛmɛ ani kɔkɔrɔma donni ye ka taa armée Mali yɔrɔ sigi in yɛrɛ bolodara ka bɛn tarata janvier kalo tile 20 de ma Bamako meriba kɔnɔna na mɔgɔba caman u nana far'u kan ka kɛnɛ in lawasa. Madi Awa Kebe ani Ibrahim Kulibali tun bɛ yen nɔ Sherifla TV Jabarani so tɔgɔ la Kadija Tarawele ale bɛna na a lakale an ye. Ka sanga ni Mali golomasiri tabaw olu ka san 65 anniversaire ɲɛnamayali ye association des jeunes marabouts du Mali maaw olu ye don kɛrɛnkɛrɛn ka kɛ waleɲuman dɔn ani kɔkɔrɔ donni ye ka ɲɛsin an ka golomasiri tabaw ma ka sanga n'u ka wulikajɔ ani ka cɛsiri ye faso ani fasodenw ni lakandali la AJMM maaw ɲɔgɔn dɛmɛ waleyaw ala welew ani duwawu kalanw ka ɲɛsin faso golomasiri taba minnu bɛ kɔrɔn fɛ jatigɛ wale kɛbaw kɛlɛli la o de ye nin jɛkulu in ka laɲini ye o siratigɛ fɛ nin jɛkulu maaw ka sanga ni Isu Traoré ale dalanɛ u ye waleɲuman dɔn kɛ ka taa Mali golomasiri tabaw ma ni k'u ka wulikajɔ jira u ko kɔrɔma donni na sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen. ase min y'an k'o kɛ nka kalifa belebeleba ani jigida yɔrɔ o y'an ka faamaw de olu bɛ su ni tile bɛɛ de batu kɔnɔ kɔngɔ laminɛ ni minɔgɔ la dekun b'u kan o bɛ ka kɛ anw jamanadenw de ye o b'o wulikajɔ ni o bɔ ka bin ni o tɔɔrɔ min na ala bɛ se ka wasa ni kunkɔrɔta d'u ma cogo min u ka segin hɛrɛ la ka n'u ka denbaya sɔrɔ
duwawu kun ye o de ye sabu n'olu kisila o ye jamana bɛɛ le kisiden ye mais ni tɔɔrɔ ye olu sɔrɔ tɔɔrɔ bɛ segi jamanadenw de ma o tuma an bɛ min ɲini ala fɛ o de ye ala ka kunnawolo ni wasa ala k'o di an n'o ma. An bɛ baara in na nin y'a san 5 de i y'a faamuya wa an ka duwawu kala dan tɛ k'a fɔ k'an bɔra ka événement min kɛ dɛ an bɛ duwawu kala in de la su ni tile an ka bureau bi fan o fan Bamako kɔnɔ ani Mali fan o fan a bɛɛ bɛ ka nin ɲɔgɔnna ala wele kɛ ka nin ɲɔgɔnna duwawu kɛ jamana ye. nakun ye bi 20 janvier Mali finitigilakaw ko ka bonyamasegin k'u ye ka dugawu dakuruɲɛ 2 sama u ma ka dugawu kɛ Mali jamana bɛɛ ye u y'o de fɔ an ye k'o de ye sigi kun ye an bɛ ala fɔ an nisɔndiyara n'o ye kosɛbɛ parce que diɲɛ da ni bi cɛ diɲɛ bɛ dugawu de bolo. Ni a ko a bɛ dugawu kɛ sɔrɔsiw ye ala ka sɔrɔsiw kisi ka sɔrɔsiw tanga ka se di sɔrɔsiw ma ni se dira sɔrɔsiw ma n'u kisira n'u tangara jɔn bɛ lafiya dugawu min nana jɔn ma an jamanadenw tɛ yan donc an bɛ u fo ka nin wale ɲuman dɔn na an'u ka nin baaraba in na ka hakilina sɔrɔ ka dugawu kɛ jamana sɔrɔsiw ye finitigilakaw ye mun ala bɛ se k'u kisi k'u tanga. Fɛn min ye commune mairie ye ale kɔni ye nin waleya in tanu kosɛbɛ wa a y'a jira k'a fɔ k'ale bɛ u ka bilala sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen. Cifinw ka jɛkulu min bɛ fɔ ko karamɔgɔya ko fɔ olu de farala ɲɔgɔn kan u ye duwawudon kɛ u ye seliw kɛ u ye duguranakalanw kɛ k'a kun cɛ ni 20 janvier donc duwawudon b'a d'a ma en même temps ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ 20 janvier o fana nisɔndiya b'a d'a ma donc anw ta ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn n'a ɲɔgɔnna a ka caya a kana dan 20 janvier dɔrɔn ma. Fɛn min ye minisiriso min ka ci ɲɛsin bɛ diinɛ ani laadalakow ma ale kɔni y'a jira a ka kɔrɔfɔw la ko fosi de man bon golomasiri tabaw olu kɔkɔrɔma donni na wa a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ nin denmisɛnnin ninnu kɔkɔrɔma don u ka wulikajɔ in na sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen. Fɛn min ye alikuranɛ sanuma kalani Mali jɔnjɔn dali fo ka taa se duwawu kalaw ma bɛn kelenya ani basigi ɲini na Maliko la o tun bɛ tali kɛ nin don kɛrɛnkɛrɛnnin baaraw la kumabaw la a k'a dɔn k'a fɔ ko sagani kelen ta sibilakɛla ka ɲɛsin an ka golomasiri tabaw ma olu mun ye Alahu Taala ka wele jaabi faso kumabɔyɔrɔ la an bɛ aw ladɔn ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ni kuncɛla ni waleɲuman jɔnjɔn di ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ma ni ka sɔrɔ ka kuncɛ ni duwawu ye ka ɲɛsin an ka golomasiri tabaw ma. Kunnafoni na sira wɛrɛ fɛ association an ka bɛn mayala a ye kalanbulon dɔ sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba ACI comité min bɛ yen nɔ o comité tɔndenw tɔgɔ la ka se ka u kalan jama ɲɛfɛ kuma kɛcogo la art oratoire sigi in yɛrɛ kɛra ka baaraw nun don ka bɛn kari don décembre kalo tile 25 ma kɛnɛ in bonyana ni Sotiba ACI an ka bɛn mayala comité ma ɲɛma muso yeli ye Madame Koulibaly Seyida Assistant Traoré Fatoumata Kane ale bɛna na kɔrɔfɔtɔ walawala. Nin jɛkulu ye yirisunba ye min ni a bolofaraw kɛn bɛ ka diɲɛ minɛ bi association an ka bɛn mayala yiriba suma duman ye ni a hakilina n'a ŋaniya ɲuman tɛ dɔwɛrɛ ye adamaden bɛɛ lajɛlen ka bɛn kelen ma siya ma bɔ siya la diinɛ ma bɔ diinɛ na taabolo yɛrɛ ma bɔ taabolo la association an ka bɛn mayala a bolofaraba min ni a cogolen filɛ Sotiba ACI sigida la o tɔndenw de ka lakɔkɔli kɛnɛ tun ye nin ye e ko nin tɛna kɛ u ka san baara kunfɔlɔw daminɛw ye de a ɲɛmaaba ka fɔla Madame Koulibaly Seyida Haja Makɔrɔba Haidara lakɔkɔli baaraw kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin jamana kuma yɛrɛ tacogo n'a bilacogo ni kɛcogo o n'a ɲɔgɔnnaw. Alors bi formation bolila ka mɔgɔ degi jamana kuma na parce que an y'a jateminɛ k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ kuma d'ailleurs an bɛɛ bɛ kuma mais mɔgɔ caman bɛ u tɛ se jamana kuma na ka mɔgɔw la convaincre i ka kuma ani ka se ka mɔgɔ la convaincre fɛn fila de don minnu tɛ kelen ye i bɛ se ka kuma sisan mais n'a fɔra k'i ka mɔgɔw la convaincre ka mɔgɔw ladon i ka ɲɛnada fɛ n'i ka kuma ye mɔgɔ caman tɛ se a la o bɛ kɛ ni technique dɔ ye o bɛ kɛ ni astuce dɔ ye tant que n'i t'o technique maîtriser i t'o astuce maîtriser a ka gɛlɛn i ka se ka mɔgɔw la convaincre i ka kuma na ou bien i ka fɔta la donc bi formation bolila technique mɔgɔ bɛ se ka a bila sen kan mɔgɔ min bɛ se ka a pratiquer pour que ka mɔgɔw la convaincre a ka kuma na alors welewelekan mun bɛ ne bolo o de ye vraiment ka participants ko sensibiliser ka f'u ɲɛna an ye formation kɛ nafa foyi tɛ formation na ni ma a bila ba la ka pratiquer ka lakɔkɔli bolo ta k'a ɲɛsin a ka tɔndenw ma
o ye fɛn ye min ni association an ka bɛn maaya la a sigikan kumabaw la o b'o la bona adamadenya yɛrɛ tɛ se ka sabati ni ma maaw la faamuya ka dɔ fara u ka dɔntaw kan maa minnu garisigɛ donna nin lakɔkɔli n'a sotiba ase tɔndenw u ye waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin tɔn hakilina ta ba ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na u ye tɔn min sigi a kan nin lakɔkɔli hakilina tara maa minnu fɛ ni o ye sotiba ase ɲɛmaya so ye parce que n'i y'a mɛn bi an nana ka na formation kɛ ale sababuya de don ale de hakilina in sɔrɔ ka association bila en place bon ale kɔfɛ an bɛ sotiba comité yɛrɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ u ka nin hakilina ɲuman in na parce que bi formation in a y'a to ne yɛrɛ tun bɛ siran ka kuma jama ɲɛfɛ mais bi formateur sera ka explication caman di an ma mun b'a to n'an bɛ se ka exprimer jama la cogo min na an bɛ se ka fɛnw ɲɛfɔ mɔgɔw ye cogo min na kuma kan jama la bon welewelekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin comité tɔw ma u ka nin image ninnu lajɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko ka kuma ta jama ɲɛna a ma nɔgɔn mais n'u sera ka to ka na ni formation ɲɔgɔnna ninnu caman suit ou bien ka so ka ni formation ɲɔgɔnna ninnu caman exécuter u ka comité la a ka ca ala fɛ an ka bɛnbaya la bɛ se ka se yɔrɔ la an ma sigi n'a ye k'a bɛ se yɔrɔ min na olu de tɛ kɛ kɛnɛ kan ni ka kɛ kɔma ye ka tila ka kɛ maa dogolen ye fana an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Aidara Bɔna Sanu Mankudu o y'an dabama yɛrɛ ka fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ye min ni o sɔrɔla danbe ni bɔkolo ni jogo ani ala ɲɛsiranye min bɛ Sherifidenw na o kama ala y'u bila o kama an dabama yɛrɛ de b'u bonya yira kɛnɛw kan kɛnɛ ɲɛmaya tun bɛ Seyida bolo ni o ye Madame Kulibali Haja Asitan Aidara Makɔrɔba a ye kuma galama ta ni ka waleɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin a badenkɛ ma nin b'a jira k'a fɔ ko du de jara an karamɔgɔ Seko Badara ani fana maa o maa minnu ni olu garisigɛ donna nin kalanbulon in na Seyida ma ɲina olu kɔ Haja Asitan Aidara an bɛ an ka formation ba kɛmɛ kan sotiba comité tɔgɔ la ka bɛn ka na ni formation ba in kɛ pour que ka se ka mɔgɔw kalan jamala kuma kɛcogoya la i kan k'i yɛrɛ kɛ cogoya minnu na n'i bɛ kuma jama la ani kuma bɛ nɔgɔya i ma ni stratégie minnu ye bon vraiment ne contalen don content danna parce que n bɛ fɔlɔ k'an ka président d'honneur fo ni o ye Seyid Badara Ali Usman Haidara ale min ye ni hakilila ba in ta ka na ni hakilila ɲuman ba in ye k'an bɛɛ bila ni sira ɲuman in kan bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ la hɛrɛ tɛ yen lafiya tɛ yen bon ni a ka bɛn mun ye ni an ka bɛnbaya la sabatira dugu o dugu la hɛrɛ b'o dugu la hɛrɛ b'o jamana kan wa n'a sabatira du min fana kɔnɔ hɛrɛ b'o du kɔnɔ min nana ni hakilila ye a ŋaniya de ka ɲi o de la a nana ni hakilila ye pour que a ka jamana ka se ka lafiya kolosuma ka se ka n'a ka jamana kɔnɔ cogoya min na bon vraiment ka bɛɛ fo minnu nana formation na fana k'u bɛɛ fo k'u barikada u bɔra quartier jaw de la ka an sɛgɛrɛ sutibaya bi vraiment an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen lajɛren baaraw y'an ka bonyara kosɛbɛ maa minnu garisigɛ donna kalanbulon in na jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen dira olu ma ni o ye attestation ye Madame Kulibali Seyida Haja Asitan Aidara tasibila kɛlen kɔfɛ a fɛ tumana min na ka ɲɛsin Seko Badara ma a ye bilasirali kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin naba ninnu ma ani fana jamanaden ɲuman bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya na association an ka bɛn maaya la sigikan n'a sigikun a tɛ dɔwɛrɛ foyi laɲini fɔ buna adamaden bɛɛ lajɛlen ka lafiya Seyida ka duwawu sɔrɔla ka baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ ka hakɛto dafalen ɲini aw fɛ fili la association an ka bɛn maaya la a ka comité sotiba ase u ka formation kɛnɛ a bonyana ni u ka comité maɲɛma muso yeli ye kɛnɛ kɔnɔna na an ka Seyida Badu Madame Kulibali Seyida Asitan Haidara Makɔrɔba kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'an sɛnsɛn ka taa Guinée équatoriale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a duguba filanan ni o ye Bata ye ka bɛn ni karidon janvier kalo tile 25 ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ Bata alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru u ye u ka mawuluduba dugawu ta kɛnɛ labɛn ni k'o sigi sen kan min ni a kɛnɛ bonyana ka laseliw kɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ fɛ an karamɔgɔ Seyid Sherif Ahmed Tijani Haidara mɔgɔba caman yera kɛnɛ kɔnɔna na ka fara Ansaru ani kanuɲɔgɔn kan Musa Fɔnba u bɛna kɔrɔfɔtɔ lase an ma nin kɛnɛba min sigira sen kan Guinée équatoriale duguba la Bata silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru n'u ka nɔbɔw bɔra Guinée équatoriale marabolow bɛɛ lajɛlen la a n'a danjabɔɲɔgɔn jamanaw ka kɛnɛ seereya Bata silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ye nin kɛnɛba in labɛn duwawu don kɛnɛ don Ala wele kɛnɛ don Ala wale ɲuman dɔn kɛnɛ ani Ala kosuma kɛnɛ
ka sanga ni folamaw ni labanamaw kuntigi Muhammadul Mustafa nema ni kisi bɛ a ye ka bange ni ye bɛɛ ni basigi o bi se danŋɛnɛmaya Guinée équatoriale jamana kɔnɔ cogo min a n'a danjabɔ ɲɔgɔn jamanaw na ko in bɛ don o de da fɛ Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayyada Sherif Usman Madani Haidara de a Sayyada Sherif Ahmed Tijani Haidara a ka dakuruɲaw la a ye sinsin silamaya kan limaniya kan hinɛ ni makari min bɛ silamaya diinɛ kɔnɔ a da ser'o ma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru u ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin sirifikɛ sɛgɛnbali sɛgɛnnafiɲɛbɔbali ma a Sayyada Sherif Ahmed Tijani Haidara a ka dakuruɲaw bɛ min ɲɛ u ka dugu jɛko 20 maaya nɔgɔyali la u ye k'u dusukun lami ni Ala kanu ye u y'o waleɲuman nɔnfɔli kɛ ka ɲɛsin a ma ni ka duwawu ɲini a fɛ hali bi bi an bɛ mawuludi duwawu kalan kɛnɛ kan n'Ala ka jɛ n'an karamɔgɔ ye Mawlana Seyidi Sherif Ahmed Tijani Haidara ora min bɛ an bolo bi o de ye nisɔndiya ye vraiment nisɔndiya nin bɛ fɔ k'a dan tɛmɛ sabu Ala ye koba dɔ k'an ye ko min n'an kun ma sigi n'a ye an ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'o ye an karamɔgɔ a ka se ka sigi an ka kɛnɛ kan bi n'o ye Guinée jamana ye vraiment o tun kɛra an bolo siko ye nka Ala sɔnna bi k'a kɛ réalité ye ora fɛn min b'an fɛ o de ye nisɔndiya ye ka duwawu kɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya ye mɔgɔ minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛw la ka na an ka baara in ɲɛ an bolo k'a di an bolo n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɔ Cameroun an ka ɲɛmɔgɔ dɔw bɔra Cameroun an ka karamɔgɔ dɔw bɔra Gabon wa dɔw yɛrɛ fana bɔra Angola wa dugu min yɛrɛ n'an b'a kɔnɔ n'o ye Bata ye a sigidaw la dɔw fana bɔra Mɔngɔmɔ Bebeyin Ayizɔn Oyala Kogo mɔgɔ bɔra nin yɔrɔ in bɛɛ la ka na fara an kan ka mawuludu duwawu kalan in ta ni Ala ka jɛ ye vraiment an bɛ se ka min fɔ o ɲɛna o de ye folikan ye Ala k'an n'u sara Ala k'an n'u wasa Ala ka kɔrɔta di an n'u ma Ala ka sankɔrɔta di an n'u ma k'a ɲini Ala fɛ duwawu min bɛna kɛ nin kɛnɛ kan Ala ka jaabi an kelenkelenna bɛɛ ye o la an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn o la an bɛ duwawu kɛ kɛnɛ kan an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi karamɔgɔ n'a ka denbaya Ala kana o jugu langolo ye Ala kana o jugu sɛ o la an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o sabati n'o olu jɔra dɔrɔn diɲɛ bɛ jɔ n'o sen jɔra yɔrɔ o yɔrɔ dɔrɔn an b'a ye dɔrɔn hɛrɛ de bɛ kɛ parce que o nalen an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ an bɔra mun yɛrɛ kalama depuis an nana ka sɔrɔ a ma taa fɔlɔ an ye san jan min kɛ ni jamana yɛrɛ tɛ k'an lakodɔn sisan faamaba ninnu ani jamanatigi yɛrɛ ka parti mɔgɔ ninnu ka na taa se o ka faamaba ninnu ma o bɛɛ lajɛlen bɛ ka boli ka na bɔ a ye o la an b'a dɔn a tagalen kɔfɛ o bɛ kɛ diinɛ yɛrɛ ma dayɛlɛ ye o bɛ kɛ an yɛrɛ ka tɔn ma dayɛlɛ ye an b'a ɲini Ala fɛ a n'a ka dɔgɔnɔ Ala k'o sen sabati Ala k'o jɔ cɛkɔrɔba yɛrɛ Ala ka se jan ni kɛnɛya d'a ma Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama et puis a sen yɛrɛ bɛ dingɛ min da la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sen mɛn o dingɛ yɛrɛ da la Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama ciden yɛrɛ kan kama. kɛnɛ min kan kɛnɛ ba don n'o ye mawuludu kuncɛ duwawu ye an karamɔgɔ Seyidi Sherif Ahmed Tijani Haidara ale de b'an bolo bi Guinée Équatoriale yan Bata ani a lamini bɛɛ lajɛlen nalen don ko bi ye mawuludu duwawu ye u nisɔndiyalen don u b'a dɔn duwawu min bɛ ka kɛ bi a jaabilen don o la k'a ɲini Ala fɛ dɔrɔn an bɛ jamana min na gɛlɛyaw bɛ yan nka an b'a dɔn kira joli donna yan kira bɔnna donna yan kira mɔden donna yan cɛ min ni Ala ka di n'a ye min fɔ a la ale bɛ sɔn Guinée Équatoriale bɛɛ nisɔndiyalen don bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a ka duwawu bɛ jaabi o la a ka duwawu kɛ an ka jamana ye dayɛliba ka kɛ nali ka caya sirifuw ka don yan su ani tile o de y'an ka laɲini ye ka duwawu kɛ gɛlɛya min na Ala ka gɛlɛyaw wuli ka duwawu kɛ fana baara tɛ min don ka baara sɔrɔ an ka jamana yɛrɛ o ye silamɛya dayɛlɛ an ka jamana faamaw u kɛn bɛ ka dayɛlɛli kɛ silamɛw aw bɛ ka silamɛw kɛ bɛn ni kelenya kɔnɔ basi kɔnɔna na o de y'u ka laɲini ye o ma gɛlɛya foyi se an ma ka duwawu kɛ an ka jamana yɛrɛ n'o ye autorité ye. kɛnɛ in bɛ taa kuncɛ tuma min silamɛya don ka layidu wɔɔrɔ bayatul islamiya taara maa baden fɛ a Sayyada Sherif Ahmed Tijani Haidara bolo sirifikɛ sɛgɛnbali sɛgɛnnafiɲɛbɔbali sɔrɔla ka kɛnɛ kuncɛ ni sirifi duwawu dakuruɲa kɛrɛnkɛrɛnnenw ye. Bata mawuluduba dubaw ta kɛnɛ kan an ka jɛ ka baya karamɔgɔ denkɛ lamɛn. An b'a dɔn de ka sigi la bi n'o ye Ala kira ye Ala ye nin de bonya a ka danfɛn bɛɛ ye kunun sigi min tun bɛ yan o de ye mawuludu hukumu kɔnɔ ka na ɲɔgɔn hakilina jigi Ala kira la sabu nin sigi ye zikiriyat miiriw de don tasiw de don n'a fɔra nin sigi bɛ kɛ an bolo ka dɔ bonya o tigi o jɔyɔrɔ bɛ lajɛ an yɛrɛ bolo k'a fɔ an bɛ sigi alakira ko kama ka alakira bonya fɔ k'a kanu yira siga foyi t'a la
n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ kɛ kun de kama ne ni e ka sigi k'a fɔ an bɛ alakira ka bangeli nisɔndiya kɛ ka bonya kɛ n'o de wele al-ihtifal nin fɛnba in ne dalilu ye an bolo lahara ala ɲɛkɔrɔ an bɛ Guinée an b'a faamaw fo Guinée an b'a silamɛ ɲɛmɔgɔw fo o ka wulikajɔ la an nɔfɛ nin baara in a kɛcogoya ɲɛli la o sara bɛ ala bolo wallahi an bɛ bɛɛ fɔ nin kɛnɛ kan kunun an ni bɛɛ jɛra k'a kɛ n'o ye Ivoiriyɛnw Burkinabɛw Sénégalais Mauritaniens an ni bɛɛ de jɛra ka nin baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yan ani Guinée silamɛw yɛrɛ o la min bɛ an bolo o de ye bɛɛ foli ye ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ u ye nin min kɛ bɛɛ ka bɔli an ka cɛkɔrɔbaw bɛ an fɛ kɛnɛ na yan kunun ko ani bi fo nin waati mais i b'a dɔn ko a bɛɛ bɛ kɛ min kama o ye ala de ye an baw bi yan k'u ka baara bɛɛ bila ka lamɛnli kɛ wa nin de ka bɔ jɔn bolo ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan i bɛ sɛbɛn min ta ala ko la sabu jɔn ka waati yeta bɛɛ bɛ ɲininka ala ɲɛkɔrɔ ni ɲininkali sera an ka nin waati ninnu ma k'an y'a ta ala kama nin dalilu y'an bolo wa an k'an ka sabati o baara de la ala ka faamuya ko ɲuman d'an ma ala k'an n'aw kɔrɔta ala k'an n'aw wasa ala ye nin waati in yira an na an ka sigi ka ɲɔgɔn lajɛ diinɛ hukumu kɔnɔ silamɛya hukumu kɔnɔ ka ɲɔgɔn hakili lajigi alakira ko n'an filɛ o min kɛnɛ kan ka an nafa ni alakira ye ala k'o kɛ diɲɛ na ala k'o kɛ lahara ni nin kɛnɛ in sigi ye ala k'an n'a hamuw dilan gɛlɛya bɛ ko minnu na yarabi ala k'a gɛlɛya wele jɔrɔ min kamanagan minnu b'an na yarabi ala k'o dilan ala k'an ka degunba kow wele an nana dayirimɛ ɲini min na garisɛgɛ ɲini min na garisɛgɛ nafama a barikama bɛ ala bolo ala k'o d'an na ala k'an n'aw wasa ala k'an n'aw kɔrɔta ala k'an n'an malo ala k'an n'an labila ala k'an dɛsɛ ala k'an san yɛrɛ kɔrɔ ala k'an siri dafɛ la an jugu ala k'u dɛsɛ an jugu ala k'u dɛsɛ maa maa y'an ɲini ni juguya yarabi ala k'a segin yɛrɛ ma o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ an ka jɛ ka Musa Fɔnba lamɛn. a tɛ Ameriki jamana ɲɛmaw kɔnɔ ka u ka kɛlɛbolo wɛrɛ bɔ ka na farafina tile bɛ yanfa jamanaw nɔ Niger jamana kɛlen kɔ k'u gɛn san 2024 kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Ameriki jamana surasi ɲɛmaaba da n'o ye lieutenant général John Brennan Junior ye farafina Ameriki jamana kɛlɛbolo ɲɛmaaba danga don a ko bebe na Ameriki jamana kɛlɛbolo ani farafina cɛcɛ kana jamana sabaw Mali Burkina ani Niger surasiya bɛɛ baaraw la bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔ ko nka kabini san 2020 kana se san 2023 ma kuma min na ni kafo jasura ni jamana ninnu nɔ Ameriki jamana kun ye a ka jɛɲɔnya jɔ ni jamana sabaw ye ko nka ko bebe na kunnafoniw bɛ to ka falen falen Ameriki jamana surasiya ɲɛmaaya so ni a jamana dɔw surasiya ɲɛmaaya so cɛ kuma min ni mago jɔra jarawulilaw bundeli ka jarawulilaw minnu bɛ se ka kɛ kunkolomaw ye ko Ameriki jamana surasiya bi kunnafoni di a jamana dɔw surasiya ɲɛmaaya sow ma ko hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ ka kɛ gundo la ko jɛɲɔnya bɛ Ameriki jamana surasiya ɲɛmaaya so ni farafina cɛcɛ kana jamana sabaw surasiya ɲɛmaaya so cɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ uti kalo la san 2024 Ameriki jamana surasiya dagayɔrɔ laban min kun bɛ Agadez Niger ganya ka yanfa fɛ Ameriki jamana ɲɛmaw y'o bila Niger surasiya ka bolo kan ni nka Ameriki jamana ka yeli ban Niger jamana kɔnɔ u ka kɛlɛminɛn minnu fɛnɛ kun bɛ yen k'u y'a bɛɛ lajɛlen labɔ san 2024 juillet kalo la Ameriki jamana yɛrɛ ta ka bɔ Niger faaba la Niamey o san kelen la mars kalo yanni juillet kalo cɛ Niger faama kuraw kun ye a jira k'a fɔ Ameriki jamana a ka droninw wuli yɔrɔ o daga yɔrɔ min bɛ Niger dugukolo ka a ka bɔ yen ka sabu kɛ Ameriki jamana surasiya ni Niger jamana ka jɛ jamanadenw ka bɔ tɛrɔ a jagoya cokora Niger jamana faama dɔw de kan n'u sɔnna ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Ameriki jamana surasiya a kɛlɛcɛ 1100 ɲɔgɔn na de kun gɛn kun bɛ ka bisimila minɛ Niger jamana kɔnɔ san 2023 bɛ taa kuncɛ kuma min Ameriki jamana ɲɛmaw labɛn bɛ ka Ukraine jamana dɛmɛ n'a jɔrɔn bɛ k'a fɔ ni kɛlɛ kɛra banfɛn ye ani Rusila jamana cɛ ko bi mina k'a ka ko kura Rusila jamana fɛ walikɛlen jamana wɛrɛ ko kantɛrɔ a mago bɛ danganiya min na
akalla kana kuro ni ukomo ko garantie de sécurité ko Amerique jamana bo jo aye ko nga be jako ya Ukraine jamana nyamauka uka son ka jiadugu kolo da uko iresila jamana bulu ko fo mena ka bo Financial Times kuna foni diso de la Amerique akeme ki bulu mada Amerique jamana nyama ya so mado ka maka kuna foni diso ya ajira ka fo Amerique jamana nyama la bembe fana ka Ukraine jamana demeni keleke mina unye ni vole de resilience ki gera so venye ka dugu kolo da uto iresila jamana bulu kuna foni diso mada omo ako nyama be nyama la mi maso ito ka fo ko ya ajira ka fo dangania ka fo bindike Ukraine jamana kamble no ye garantie de sécurité yi ko Amerique jamana nyama bina laje chugo bela jelela autant kelebulu sharia se mi wele ko article 5 no ba jira ka fo ni bingera to jamana doka bebe faranyonga ko tigila mademe juguka ko Amerique jamana bina onyona deke ikere ni jamana ye no kera son venye ka jendu kolo do ko irisila jamana bulu ko Amerique jamana nyama ya jira Ukraine jamana nyama bulu de Zelensky la ulube ka fe mi voye ninye aka donga fo akatelia odenyo anate nonte adajira letna to sena uyire madebe ala nga Donald Trump ka jamana ere nyama ya sokono akababu sindigi no ye anakeli musulaka do alekele kapmame kafo kuna foni diso Financial Times de kera ni ngobaye abora kangalundigia ko ubemingala mo siki kafo ko ni mesenabi iresidani igire ninje Emira Arabo ene duguba Abu Dhabi kono Amerique jamana nyama ofenebe mingeneka wakosiki kafo ta chugu kanyi Abija kuya nazara la tomba Union Européenne jamana uka binga hakili jagaboke uyeruka lakana kunga ukunziki ngunda no minye kwani odeja kuya lele ninye ukande ka sabuke bi ujigi kungengu me jamana minye no ye Ameriki kafo ota ton jamana ni bingera doka tobe be faranyonga ko deme kerengere ni nyana ni bingera nazara la tomba Union Européenne jamana doka minye ota ton jamana ye ko Ameriki jamana nyamo nato do nuka kelege mina ye ki kishi shugo nyini ko nazara la tomba Union Européenne jamana mangu sigi no ye ble ka sabuke Greenland nkungango no ye Denmark gundoye ondara keligo kuma be sina Ameriki jamana kelefe Financial Times kuna foni disra de ye ni ngora fo lasi ako bibina nazara la jamana nyamo be hakli jagabola ubise kuyeruka kelebulu bo chugomi kujigibo utango inga koba oko utango akera ubela jele ko ni mbolo dangania ye sanja mangono nga kosaina ni Donald Trump America jamana nyama be ka binga jira ka fo ka laba bi bo utana alaba na ka jira fana ka fo jago yate America jamana ka ni bingera utato nyamana doka kwa kanake ika jigiya ye komi mbo chugoro akaka nazara la jamana uka wuli kujo uyere ye America jamana la sigide ngoro uta kono no ye Ivo Delder ye ale ajira ka fo Donald Trump ko sayna ye bole umino nga Greenland gunkunga aye gole ya bado uta kono wa mabese ga foere uta sigini biche sambi wulumbla ani san wulumbla dana yambali ya madele ka bunya uta kono ka seni ngisaro Rachel Eliosa ne ale Angleterre jamana a politiki binako jatimina jakulu bado nyamaye oya yera ka fo Donald Trump yera ka sigado utanguro uta ka jo nazara la jamana do yeni bingera ka ko ere de mabi bolike ka donga fo utango tisika ka ko yole nyeble Financial Times kuna foni disoye ajira ka fo nazara la jamana nyema be nyema la oludo be ka nyene daka binga do nazara la kana chuguro Andres Kebelius ne ale nazara la toma Union Européenne ma nyema ye la kana ko nasrafe ale ko akaka nazara la jamana ukasigika hakili jagaboke ukalla kana kunga utemene ko alini utabito sina wale kele ubito uta tonde nyala uta kono nazara la kele bulu feneka ye uta kono niko kera noni venye dumi akasoro ujigite Amerika jamana keleke mina damaka uyeru feneka kele bulu be uta kono ye mimese ka nyeshe uka jamana ulakana nimo ako kuma de sirabi wadaka ngado uderobi Iranga ukasurasi ya nyama ya so anyama danga abibula sayari yekmata kafo Amerika jamana na ya koroboki nyeshi ira jamana mo
a n'a kɛ tiɲɛni da ye a bolo ko bawo Iran jamana labɛn bɛ ka jugu kunbɛn wa jugu b'a dɔn tigitigi k'a fɔ n'a kɛra binfɛn ye Iran jamana ka tiɲɛni tɛ da sodala a bolo nin ye Sayari ka kumaw ye Irankaw ka kunnafoni di so Farsi ye min lase Abibula Sayari ye a jira k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛmaaw bɛ ka Iran jamana bagabaga cogo ɲini ko u kɛn bɛ ka kɛlɛkɛ mina bɔ ni k'u ɲɛsin Iran jamana mɔ k'a ji bolo fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ko nka ko Iran jamana labɛn bɛ ka Ameriki jamana kɔnɔ bawo Iran jamana a ka dugukolo tigiya a tɛna munumunu o dangɛnɛmayali la Iran jamana denw ka yɛrɛya Iran jamana sigimɛ mara min kan o lakanani a tɛna munumunu o da fɛ yanni nin kuma cɛ Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump de kun y'a jira k'a fɔ bibi in na Ameriki jamana kɛlɛbolo kɛ mɛ k'i kunda Iran jamana ka kwaji bolo kan ko nka dan b'a la k'a fɔ a tɛna se o ma Iran jamana na sɔn sigi ka fɔ ma ni Ameriki jamana cɛ Iran jamana maa ɲɛmaaw kɛlen ka kuma mɛn minisiri min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw ma Abbas Araghchi ale y'a yira k'a fɔ kabini kelen sigikafɔko kuma tɛ senna Iran jamana ni Ameriki jamana cɛ Donald Trump ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen mankanw b'a na ni o ye Steve Witkoff ye tile laban ninnu na n'a ma kuma wa u m'a ɲini yɛrɛ ka sigikafɔ kɛ n'u ye ko tiɲɛ don jamana bɛ jamana la olu bɛ k'u yɛrɛ kɛ surunadidonbaw ye minnu bɛ to ka anw Iran jamana ɲɛmaaw kuma ɲɔgɔnya an n'olu kɔni bɛ ɲɔgɔn kalamo janvier kalo tile 21 Donald Trump ka ciden Steve Witkoff kun ye a jira kunnafoni di so CNBC la k'a fɔ sigikafɔko kuma tɛ senna Iran jamana ni Ameriki jamana cɛ nka jamana filaw bɛ ɲɔgɔn kalamo Steve Witkoff y'a jira k'a fɔ a bɛ jagoya Iran jamana kan min da ka d'a la o ye bɛnkan dɔ ka se ka sɔrɔ ani Ameriki jamana cɛ n'o ma kɛ a bɛ kɛ kokolo ye Iran jamana bolo a bɛ kɛ kokolo ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen bolo Eresila jamana ɲɛmaaw bɛ segin a kan k'a fɔ Venezuela jamana ɲɛmaa Nicolas Maduro minɛ cogo min na Ameriki jamana ɲɛmaaw fɛ a ma bɛn bawo a ma kɛ tiɲɛ kan wa yɔrɔ kelen min bɛ se ka kɛ Nicolas Maduro dɛmɛyɔrɔ ye tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya so kɔnɔ k'a fɔ sariya sɔsɔra Nicolas Maduro minɛtɔ Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump fɛ wa ko Eresila jamana bɛ k'o de kɛ ko nka a bɛ kɛ cogo di jɛkulu o jɛkulu bɛ diɲɛ kɔnɔ ni se bɛ se ka kɛ ni kuma ye o jɛkulu si tɛ jɛkulu jɔlen ye Cour internationale de justice tɛ CPI tɛ nin si tɛ se ka sɛ dabɔ ji la avocat ka ɲɛmaa ka fɔ la Eresila o Venezuela jamana kelen kunka CNN kunnafonidiso nana n'a ye k'a fɔ bibi in na Ameriki jamana ɲɛmaaw bɛ labɛn la Venezuela jamana bɛ se ka sɔrɔ u fɛ cogo min hali bi ko CIA n'o ye Ameriki jamana ka lakana jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye Ameriki jamana tɛ bi jamana si kan ni min ma don k'i ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini k'a ban fɔlɔ ko Ameriki jamana minisiriso min ɲɛsin bɛ Ameriki ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw ma Donald Trump kɛn bɛ k'a ɲini o ni CIA fɛ u ka fara ɲɔgɔn kan Ameriki jamana b'a fɛ a sago ka sɔrɔ Venezuela cogo min o baaraw ka boloda nin fila minisiriso Ameriki ani CIA lakana jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen u ka baara bɛna kɛ fɛn min ye o ye ka lajɛ Venezuela jamana ɲɛmaa kuraw u bɛ se ka don n'u hakili cɛ cogo min Venezuela jamana ka mara ni hakilina ye hakilina min ni Ameriki jamana bɛ yɛrɛ yirɔ Venezuela jamana ka lakana ko bɛ se ka kɛ Ameriki jamana hakilina ye lakana ko rɔ cogo min CNN kunnafonidiso y'a jira k'a fɔ Ameriki jamana minisiriso ale bɛ baara dɔ fɛn ye bilen Nicolas Maduro min fɛnɛ minɛna u ka jamana ɲɛmaa u bɛ se ka ɲinɛ o kɔ k'o ye k'o to Ameriki jamana bolo cogo min ko CIA lakana jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ka baara bɛ bɛn o ma o b'a sɔrɔ ani fangasinamatɔnw fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ani olu bɛ kuma ɲɔgɔnyaw kɛ ko CIA lakana jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ka baara fɛnɛ bɛ bɛn min ma Venezuela jamana kɔnɔ dogodogonin dugu la hali bi o ye Venezuela jamana ɲɛmaa kuraw ɲɛjugu ɲɛɲuman jɛɲɔgɔnya kana kɔrɔ don u ni Eresila jamana ɲɛmaaw cɛ u ni Sini jamana ɲɛmaaw cɛ u ni Iran jamana ɲɛmaaw cɛ. o de bɛ dan sigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafonidiso ɲɛmɔgɔso fɛ ka lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadani la laseli nata ni ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni Mamadu Bɛn Sherifu Sumano bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ne bɛ kan bɛ di aw ma diɲɛ waati wɛrɛ ni ala sɔnna.